suratul sharhi nam funini sura funini sura wal masjid sura ngayere ke sura wallahi ya fam tiens adadu ayatuha nam aya bi aya shekima balle aya sheki abi be odema kuma kan min ba kono nam ubi be kuma kan mo wani wolon flam tiens ok kuma kan min be alamna shiraha kono abi be kuma kan mo wani wolon flam Allahu akbar mauli kan kuma kan yin tuwe murdi manga sega ya nyana fi iko chukudi aiwa akoredi ne ya fo yengo ado bora ngine kono minge sikatala afa be ala ya fadeli akanga fen jira ala la sikatala abardo ala tisol shikama wallahi ma fa da mai munge ako ake ala kira kuso wallahi ala kai ya fama sikatala ala ko saninga ya fa kira don dubuti aje de mina ukew afa ya soro bilhiti ala jele kono ni kira to sibelen de min Allahu akbar nam ala kira to sibelen de min sikatala ako di ko so nyado kira ko so bi ya fama Allahu akbar ala ko bo kira ko so nya fara sikatala meni kungo kira ko so yenga ya fa je bema adama ngumi nga jana me chi ngumi ya fa je bema kira ko Allahu akbar angara ko ala ti eja wallahi akanga kudo kede nuye kilishide sikatala de atelima wallahi abe aujija ni mogo be kola automatique wallahi tik et tak pate jiri mi fana ni me bala bakono jiri na mo salaba ke ngogo yi wallahi ngogo yin fana be de mogo be mina abake ala kama aya dalle bi sikatala jila ngoko nini ni mo kala jiri min be ni atoko di jila bo kala sikatala ay afet makayin sebe nam keme saban tan saba kilo tay wallahi bo akime saban tan saba na alaba tiens ya rabbi bil mustafa makasida na bo maksadu ibo bunye mo ko be femule bo ni mu bunye wallahi ay sodu te mu de makasida na ya famu ni ma doy waqf lana ya wasi al karam kunate o mimulaba wallahi makasido ibo mi bonya ka doy o be kerami mimulaba ba doy mo ko femle ba doy wallahi modi ya ka jilan ko kala ka ko shuina ki awudi ki nasaban tan saba ibi daka suno wallahi imo ko be mi na dina fi ko ala ya dima Allahu akbar na ni fo tafsir la ko kele billahi abba shudi nani ko famo ala kila pola ambila sha wallahi lafiya o de la doya ko me dodo ko jebri dodo ka jen wuli ko o tigi ma ko ma jewuli mo mbi bolo ko kirama nam afo foy kine bolo wallahi ni jigiti foy ka tiens nan jigi be e Muhammad ko ni wallahi ajigi ba kanda la harabi yorom na mbi ka fini ko mi sikatala de sen ko te jaga ko te nere to o ke kan ni ma ko to la yere mo ko be Muhammadu de la sebe ataye de la ko te ma ko do el maru ma man ahabba wallahi abomana ngadu no do mo ko yi ma min kanu bi to de la sikatala kunate o kore ko tieni kira be aljina fa wallahi ubeyda tiens ay ala kira fa mo do ay kira bla awli no wonti sikatala abeni kuma kan dama do aba sebe kami kami idusku idusku dike mo dusku kelemi wallahi woni mbinin ko fe dingo de bi boyla ade shi tike danga dingi o tike drogeru sikatala tiens ni ya sebe kadi mama fa hanna ya so jugo tike do jugo bi boala Allahu akbar aya dama dodo
ma dalla sahibukum wa ma gawa ha akuna ti o ala kira koy sigatala ma yantiku anil hawa aha o kira koy ja ma zagal basaru aha wa ma toqa kojugu o ala kira koy wallahi ma kazzaba fuadu ma ra'a o ala kira koy alam nashraha laka sadraka nam o ala kira koy wa rafa'na laka zikraka ja o muhammadu koy wallahi wa adana anka wizraka sigatala muhammadu koy mu'minina raufur rahim o muhammadu koy wallahi allamahu shadidul quwa o ala kira koy wallahi innaka la ala khuluqin azim nati wallahi ni ndadara nyonga de nati alama dabbe shi kire gare ni ha ala kira da mace wallahi salim amina an sigini ni aya da madoka bitene aha bite sininte wallahi na mi ta kamishi sigatala kenaga nati kojugu muso pe ni ba fa idde ka ke durshiri kelai aha na jena fɛn o fɛn mɛ a ka dusi nati aha n'a ye fɛn o fɛn mɛ a ka dusi kunkolo la o tɛ dɔnni ko ye dɛ diɲɛ kan o kan wallahi ni ba bɛ sin di den ma ba bɛ n den fɔ alama ko shadidul quwa wallahi Mamadu kelengele ala de dɔnniya di kira sigatala alama ko shadidul quwa muso bɛ nin fɔ n'a ka di a b'a fɔ dɔrɔn k'a kɛ ka dara ka a muso ni wolo wallahi o mana se den o den kɔnɔ den fɛn o fɛn y'i ka denkɛ kɛ n'o ye sigatala ka n'o kala hali n'i taar'o bila warabugu la o bɛ warakan fɔ kana siga dɛ a b'o fɔ dɛ nati a ti sɛbɛnni kɛ diɲɛ kan si nɔfɛ anw minnu tɛ sin di denw ma ko n'i ye sin di den ma ko bi sin bi wallahi u bɛ nin fɔ dɛ i bagara den ma min b'a bi o tɛ den kɔni ye Allahu akbar u tulo bɛ nin na ni muso bangera sinji bɛ kɛ nɛrɛ ye fɔlɔ sigatala bɛ kɛ o ye bana min bɛ den na sinji de b'o furakɛ wallahi pewu den b'i bolo fa bɔgɔ la k'a dun a b'o kɛ dɛ n'i ko ba ma ko den bi k'a ye bɔgɔ dun ba b'a fɔ k'a bɛ bɔ banakɔtaga fɛ kojugu sinji de b'a to a bɛ bɔ o fɛ sigatala mɛ ni sinji ti d'a ma dun ma ka ca dɛ o de la balimaw ye ka ɲɔgɔn wele kaso la si min ka bila ɲɔgɔn ye wallahi tin tɛ yen quoi tin tɛ yen dɛ hinɛ t'u la ala ka limaniya d'a ma amin ni maa o maa dira sin kelen na a ka gɛlɛn balimaya tin ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ wallahi nati fa inna ma'al usri yusran o y'a sɔrɔ gɛlɛya dama tɛmɛna wallahi Bayisu den silamɛw tɔɔrɔ dumuni yɛrɛ ti sɔrɔ balo fansi ti kojugu silamɛw tɔɔrɔ kojugu kafuru ye silamɛw tɔɔrɔ kojugu wallahi a kɛra ala ye o de fɔ ala kira ma Muhamadu sabali inna ma'al usri yusra wallahi a kɛra ten dɛ Konate gɛlɛya a bɛna nɔgɔya kɔfɛ siga t'a la bi ka gɛlɛn dɛ mais a bɛna nɔgɔya sɔrɔ sini wallahi Konate inna ma'al usri yusra an b'o fɔ jamanadenw fana ye bi ka gɛlɛn a bɛ nɔgɔya sini siga t'a la a bɛ nɔgɔya ala ka limaniya d'a ma amin inna ma'al usri yusran gɛlɛya ani nɔgɔya bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye gɛlɛya sɔrɔ i sigi nɔgɔya bɛ na siga t'a la fa idha faragta fansab Mamadu ni i tilara i ka diɲɛlatigɛ baaraw la fansab o kɔrɔ ye ala bato k'a bato wallahi diɲɛlatigɛ baaramisɛnninw ni i tilara o la ni seli ɛri sera ala bato siga t'a la wa ila rabbika fargab kɔrɔ ye ala kanu et puis i dama kasi ala ye siga t'a la Bayisu den i dama kasi ala ye wallahi o ka kan ala ka hɛrɛ kanu i ka sama kana siga t'a la Konate ala ka hɛrɛw kɛ wallahi min fɔ aw ye dɔrɔn a ye kalan siga t'a la bi ɲɛ bɛ warabilen dɔ la parce que ni arabu ma dinɛ dɔ dɔrɔn warabilen don wallahi Konate u bɛ ka question di arabukɛ ma
ko mɔgɔ min y'a dasi di k'o bɛ se ka kɛ alimami ya tiɲɛ ka dasi in di alors que ko haram ko yɛrɛ ti diinɛ na fiyewu Allahu akbar dasi mama bɔ min na dun a ko kafiri yɛrɛ de don ko maa ti seli o kɔfɛ Konate ne yɛrɛ de y'a lajɛ ni ne ye muru ta k'an bɔ mun nkalon kan ko o y'a dama ko ye kuma ka ca Konate nin ye kabako ye dɛ wallahi aw ni ala cɛ dasi bɛ se ka jɔ mɔgɔ ka alijinɛ ko ni janima ko wallahi o jɔyɔrɔ t'a la n'o don pour que ala ma mɔgɔw ni dasi wolo ɲɔgɔn fɛ wallahi Konate musow kan ka sen bɔ alabato la o la so kan sen bɔ a la dɛ ni jɛnɛba ye dasi bɔ an t'a fɔ a ma ko Dirisa wallahi kɛnɛ kan o ye jɛnɛba Dirisa ye wallahi dasi jɔyɔrɔ foyi tɛ ala ko la Allahu akbar dasi jɔyɔrɔ n'i bɛ se k'i bɔ mɔgɔw kari a kari et puis arabu de don a bɛ kuma arabu kan de la tiɲɛ Konate Allahu akbar ala ka limaniya d'a ma amen bonyaba dɔ ye an sɔrɔ yan sisan a kɛra ten ko dasa de wa wallahi dasa disikɛti a ko wale a ye fɛn tɔ ninnu ta ka na yɔrɔ dasa ayiwa a laban kana ka dɔ fɔ an b'olu ma dɛ a bɛ to ka duwawu kun a nana dasa ko an ka an t'u tigɛ ni nin ye bɔn mɔgɔ mana kɛ ko ko la siga t'a la ala ɲini quoi wallahi salon u nana parce que an ye siga t'a la bɔrɔw di an ma bon ɲinan ta kɔlɔsi caman siga t'a la